An balima Seri fila Jabara filɛbagaw ni waati jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An minnu sɔnna ka Seri fila Jabara so sugandi walasa ka se ka aw hakili dayɛlɛ sariya ale baaracogo la jamana forobacaw u ka baaraw dɔnni na. Bi an y'an ɲɛsin hakilina min ma, o hakilina o de ye bana min kɛ mɛ ka diɲɛ minɛ sisan n'o ye covid-19 ye. Yɔrɔ caman na taa ka segiw nɔgɔyalen don, couvre-feu bɛ senna, mais an miirila jɔn na sisan o ye an balimaw ye bi minnu garijɛgɛ kɛra kasow ye. Kaso kɔnɔ bi gɛlɛya jumɛnw bɛ yen, an b'a dɔn confinement kɔni dan ye kaso ye, mais mɔgɔ kura minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na, kasodon kura minnu bɛ nalen, risque minnu b'a la, kɔrɔlen minnu yɛrɛ bɛ yen, jamana faamaw kɛlen don ka hakilina jumɛnw ta ka ɲɛsin kasoladenw ma u lakana ma. Mali kɔnɔ kasoko kalifa mɛ maa kelen min na ni ale ye directeur national d'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée Ibrahima Tunkara magistrat, an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ka se ka Mali kouru kɛrɛ a kibaruya bɛɛ lajɛlen d'a ma, fɛɛrɛ minnu ta mɛ kaso kɔnɔ walasa ka bana in k'a kunbɛn. An n'ale an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, o la sɔɔni an n'ale an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka aw kunnafoni aw ka to lajɛli la. Ola ni waati an bɛ an ka maa welelen an b'a fɔ a ka sɔn bi k'an welesuwa walasa ka se ka kibaruya jɔnjɔnw di a ma. Ni ale ye min fɔ bi kasoko la Mali kɔnɔ, n dalen b'a la a fɔbaga de y'a fɔ, ni maa kan ka kibaruya di jamana kasoko ka bi ale de y'a maa fɔlɔ ye Mali kɔnɔ. O la an ka foli b'a ye. Ok, ni Seri fila TV mɔgɔw fo, u sera an ma ka na an ɲininka ni kibaruya ninnu n'an ka kaso kɔnɔ, a diyara n ye kosɛbɛ. An bɛna ɲininkali min kɛ an ka maa welelen na sisan nɔ, Monsieur Ibrahima Tunkara, directeur national de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée, o de ye fɛɛrɛ jumɛnw ta mɛ bi an ka kasow kɔnɔ bana in a kunbɛcogo la. A ka ɲininkali diyara n ye, n bɛ se ka mun fɔ depuis bana in nana yɛrɛ b'a dɔn président ye lasigi dɔ kɛ walasa u bɛ se ka kuma disposition minnu kan ka ta ni bana in ko la k'a kuma fɔ. O réunion kɔfɛ an ka ministre n'o ye ministre de la justice a fana ye n wele k'a jira n na ko kaso ko ka gɛlɛn ni bana ko in na, donc an ka disposition sa joona walasa an ka kasoladenw bɛ se ka protéger cogo min na bana in na. Donc n ka ministre kelen k'o fɔ n ɲɛna, ne fana ye réunion dɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ n ka direction na yan nɔ, n ye Bamako kasobonba ɲɛmɔgɔw wele ka musow ka kasobo ɲɛmɔgɔw wele, denmisɛnnin fitininw n ye kulukoro fara kan ka kati fara kan, an y'a dan olu la parce que virus in daminɛna Bamako de. Donc an ye réunion kɛ ka hakili di ɲɔgɔn ma, an y'a ye k'a fɔ an ka taa joona parce que ni bana in donna kasobon kɔnɔ a tiɲɛni ka bon. O réunion kɔnɔna na n y'a décidé ka décision ta lettre circulaire k'o bila ka taa fan bɛɛ, n ma da Bamako dɔrɔn ma, n y'a bila ka taa Mali kasobon bɛɛ la ka f'u ye fo yɛlɛma ka don an ka baara kɛ cogoya la, u ka fɛn bɛɛ kɛ walasa an ka kasoladenw bɛ se ka kisi ka tanga cogo min na bana in ma. Donc o de kama n ye sariya minnu ta n y'a jira k'a fɔ sisan nɔ tɛgɛ di a ka dabila, mɔgɔ si tɛ don kasobon kɔnɔ tuguni ni m'i tɛgɛ ko. Donc an kasobon bɛɛ da la tɛgɛ ko minɛnw bɛ yen nɔ, gel bɛ yen nɔ. n y'a jira k'a fɔ fana visite an t'a dabila parce que visite ye kasoladen ka droit de ye, mais bana juguyara cogo cogo an ko an bɛ se ka mun kɛ o ye ka visite heure yɛlɛma. Donc an ye caman bɔ heure la, an y'a kɛ visite bɛ kɛ 8h ka ban midi, ani semaine kɔnɔ an ye weekend bɔ a la. Donc an y'o décision ta walasa kasoladenw somɔgɔw bɛ continuer ka to visite rendu ye, mais u k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ la ani sisan o tɛ kelen. An y'a jira fana k'a fɔ fɔlɔ la mɔgɔw tun bɛ se ka don, nombre caman tun bɛ se ka don, mais sisan an ko mɔgɔw bɛ don kelen kelen, et puis n'u ni kasoladenw bɛ ɲɔgɔn ye fana distance 1 mètre o bɛ bila visiteur bɛɛ n'i ka ni i nana kasoladenw mun lajɛ o bɛ bila i n'u ni ɲɔgɔn cɛ. An y'o décision ta, an tilala k'a fɔ fana k'a fɔ thermoflash o ka kɛ kasobon bɛɛ da la walasa mɔgɔ si tɛ don kasobon kɔnɔ, a kɛra kasoladen kura ye a kɛra kasobon baarakɛla ye, ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ don i ka température de bɛ ta fɔlɔ yanni i ka don an ka kasoladenw kan.
an y'a jira fana k'a fɔ kasoladen kura minnu bɛ na n'a fɔra k'olu bɛ bɔ kɛnɛmana na kana fara minnu bɛ yen nɔ o kan o ye risque y'an bolo donc n y'a ɲini n ka infirmiers ni n ka médecins fɛ fɛn bɛɛ bɛ kasobon na u ka to baarakɛyɔrɔw la ka kasoladen kuraw kunbɛn n'u nana yan n'u ka t'u ka prison kɔnɔ u ka taa infirmerie la fɔlɔ u k'u lajɛ ni bana in t'u la n'o de banna tuma min na n'a yera ko bana t'u la o la an bɛ sɔrɔ k'u bila ka don kaso kɔnɔ mais n y'a jurula fana k'a fɔ ni sin bɛ mɔgɔ mun na bana in sin bɛ mɔgɔ mun na a tigi tɛ don kaso la an bɛ an ka service compétent mɔgɔw wele u bɛ n'u ta ka taa n'u ye walasa u ka fura bɛ se ka furakɛ cogo min na donc an ye disposition caman ta an yɛrɛ y'a kɛ mercredi o mercredi araba o araba ni n ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma gɛlɛya jumɛn bɛ kasoladenw kan jumɛn ka ɲi jumɛn man ɲi an kan ka dɔ fara mun kan an kan ka dɔ bɔ mun na donc an b'o kɛ tous les mercredis walasa cogo min na an ka kasobon bɛ se ka tanga ni bana in ma protection civile mɔgɔw fana ye n wele k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka taa n ka yɔrɔw désinfecter an y'olu fana dɛmɛ o baara la o kɛra a bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na bɔ a ye n m'a dɔn n'a y'a diya ye ani protection civile mɔgɔw taara u ye Bamakɔ kasobon u y'a bɛɛ pulvériser ka bɛɛ désinfecter an donna cellule bɛɛ kɔnɔ cellule 27 de bɛ Bamakɔ kasobonba la an donna bɛɛ kɔnɔ k'a bɛɛ désinfecter ka bɔ yen ka taa musow ka kasobon na k'o fana bɛɛ désinfecter ka bɔ yen ka taa denmisɛnnin fitininw ka kasobon na k'o fana bɛɛ désinfecter donc an y'o o disposition ta an bɛ se k'a fɔ fana an ka hakili an ka réunion kɔnɔna na an y'a jira k'a fɔ bana in a b'a la ka caya la Bamakɔ kɔnɔ yan donc chaque fois que bana bɛ caya jagoya don an ka baara kɛ cogo yɛlɛma donc an y'a kɛ sisan an ka kasobon kɔnɔ n'i bɛ don fo masque de ka k'i la ni masque t'i la i tɛ don kasobon kɔnɔ et puis an bɛ don min na i ko bi kunun premier ministre yɛrɛ ye masque caman d'an ma donc an y'a décider comme président yɛrɛ ko maliyɛn bɛɛ ka masque kelen don an fana ko sisan a bɛna kɛ kasoladen fɛn fɛn b'an bolo masque kelen bɛ d'a bɛɛ ma donc o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ à partir d'aujourd'hui masque bɛ se Mali kasoladen bɛɛ ma walasa kasoladen kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka masque kelen sɔrɔ masque minnu don an ka sɔrɔsiw de y'a dilan masque minnu don u bɛ ko donc je pense que o ye mesure mun b'anw arranger kosɛbɛ n'u bɛna kasoladenw fana tanga kosɛbɛ bana in ma ni Ala sɔnna donc an y'o disposition ninnu de ta pour le moment walasa an ka kasoladenw bɛ se ka kisi cogo min na bana in ma. Monsieur le directeur an ye nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamu ni hakilinaw ye bi nalima la jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔna na mɔgɔw na faamuya sɔrɔ jamana faamaw kɛlen don ka hakilina mun ta bi walasa ka se ka kasoladenw kisi ni bana in ma a diyara n ye mais an b'a fɛ ka min dɔn an bɛ don min na i ko bi est ce que bana in yera kasoladen na Mali kɔnɔ yan a kɛra Bamakɔ ye a kɛra kɔfɛla ye i ka se ka an bɔ filɛlaw ko la. I ka nin ɲininkali diyara n ye mais yanni n ka nin jaabi n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ parce que dɔgɔtɔrɔw y'a jira n na k'a fɔ bana in ni mɔgɔw ka ca ɲɔgɔn kan o de bɛ bana in juguya kosɛbɛ i b'a dɔn Bamakɔ kasobonba la mɔgɔw ka ca kojugu parce que mɔgɔw tun bɛ mɔgɔ 2000 ni kɔ la donc an y'a ye k'a fɔ o ye fɛn mun man ɲi nɔ bana in ma o de kama jamanakuntigi an y'a ɲini a fɛ a fana sɔnna k'a fɔ ko an ka grâce kɛ mɔgɔw ye c'est à dire a ka hinɛ lase mɔgɔ kasoladen dɔw ma minnu bɛ se ka bɔ u ka taa so o de kama bana in daminɛ ni sisan cɛ an ye grâce 3 de kɛ président ye décret 3 de signé pour que mɔgɔw bɛ se ka bila cogo min na ka taa so walasa caman bɛ bɔ an ka kasoladenw na donc an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 447 ɲɔgɔn na o de ye grâce in sɔrɔ président ka hinɛ ser'olu de ma bana in kama décret 3 a y'o de signé o ye fɛn ye vraiment an kan ka président fo o yɔrɔ la parce que a y'a to jamaba de bɔra Mali kasoladenw na donc ni jamaba bɔra kasoladenw na o b'an kisi bana in fana ma an fana ye transfèrement kɛ parce que an y'a ye Keɲoroba o y'an ka yɔrɔ kura ye o yɔrɔ a ma ban mais an ye kasoladenw dɔw lata yen donc an ye dɔw bɔ Bamakɔ yan nɔ ka taa n'u ye Keɲoroba o fana dabɔra mun kama walasa toujours mɔgɔw kana to ɲɔgɔn kan kosɛbɛ o hakilina de nana n'o ye o bɛɛ ye mesure ye bana in kama i ye ɲininka ni an ye bana in sɔrɔ an ka kasobon kɔnɔ n bɛ se k'o fɔ bi k'a fɔ o Mali kasobon tɛ yen nɔ bana in yera yɔrɔ min na
an bɛ don min na ko bi bana in ma se an ka kasobon kɔnɔ o yɔrɔ ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ o de y'a kɛ an tɛ kulonkɛ kɛ an ka mesure barrière la k'a fɔ k'a ɲini jama fɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ taa kasobon na f'i tɛgɛ ka ko an ka dispositif b'an ka kasobon bɛɛ da la n'i taara i tɛgɛ de bɛ ko gel bɛ d'i ma i ka température bɛ ta i bɛ sɔrɔ ka don. Directeur ni walaloli diyara n ye kosɛbɛ bana daminɛni ni sisan cɛ i ye a jira n na k'a fɔ ko jamanakuntigi ka hakɛ min bɛ wele ko grâce présidentielle ko décret 3 signera walasa ka mɔgɔ caman bɔ kaso la kaso fali ni o ye kɔlɔlɔ ye bana in yɛrɛ carili ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye minnu fɔ o kɔfɛ an b'a fɛ ka min dɔn bi nin baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsigilen kɔ walasa bana in kana na don kasobon kɔnɔna na Mali la a donni ko bɛ cogo jumɛn ni a y'a sɔrɔ misalila maaw bɛ jɛn ka donni kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔlen ni o rythme kelen n'o bɛ continuer. Bɛ mun fɔ o yɔrɔ la i b'a dɔn Bamako kasobon ye yɔrɔ mun jɔra depuis kolon ka wagati la donc a so yɛrɛ jɔcogo t'an lafiya kosɛbɛ an ka laɲini bɛɛ kɔnɔna na quoi mais disposition bɛɛ talen don walasa toujours regroupement bɛ kɛ cogo cogo walasa u ka dabila hali dumuni ko yɔrɔ la an y'o mesure ta walasa mɔgɔw u kana to ɲɔgɔn kan tuma bɛɛ dumuni kɛ yɔrɔ la an y'o mesure ta kosɛbɛ. Directeur kunnafoniw diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn mais an bɛ don min na i ko bi ni a y'a sɔrɔ bana in a yen tɛ an ka kasobon kɔnɔna na fɔlɔ ala k'an kisi a ma don min mana kɛ k'a fɔ ko maa yera maa garizigɛ kɛra bana in ye aw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn ta o tigilamɔgɔ ka kɛnɛya ani kasoladen tɔw ka lakana kama. I ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ parce que bana in ye tiɲɛ de ye an ka jamana kɔnɔ donc jagoya don an k'an labɛn parce que ko bɛɛ bɛ se ka kɛ n y'a fɔ n ko an bɛ don min na ko bi an ma bana in ye an ka kaso kɔnɔ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ an ka k'an sigi ten k'an b'an labɛn an labɛnnen don o yɔrɔnin na vraiment n bɛ fɛ ka foli lase an ka partenaires caman ma parce que CICR y'an ka partenaire ɲɛnama ye depuis fɛn in daminɛna bana in daminɛna CICR ye an dɛmɛ kosɛbɛ u nana minɛn caman d'an ma u ye gel d'an ma u ye boloko tɛgɛko minɛnw d'an ma u ye eau de javel caman d'an ma an bɛ Union européenne fana fo parce que olu fana y'an dɛmɛ kosɛbɛ ni kitiw ye thermoflashiw caman geliw caman an bɛ projet prison Mandela fo n'o ye Pays-Bas mɔgɔw ka financement ye olu fana y'an dɛmɛ partenaire caman bɛ yen peut-être que hakili ma caman ye mais vraiment u y'an dɛmɛ u tora an kɔrɔ yan walasa an bɛ se ka an ka détenus lakana cogo min na mais i ye ɲininkali mun kɛ o don o dɔrɔn ani partenaire CICR ye hakilina di falen kɛ an y'a ye k'a fɔ bɔn an ka kasobon bɛ Gawo a bɛ Kayi a bɛ fan bɛɛ n'a a ka yera yɔrɔ la an b'a kɛ cogo di donc o yɔrɔ la n bɛ se k'a fɔ n ko an labɛnnen don parce que an labɛnnen don cogo min na an ye a ɲini an ka régisseurs bɛɛ fɛ k'a fɔ sisan bɛɛ ka cellule kelen o bila yen a kɛra so fitinin ye a kɛra so mangani ye a kɛra so belebele en tout cas kasobon bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔ ka aménager ka liw bila a kɔnɔ pour que ni sin yera mɔgɔ mun na kasoladen mun na yanni jaabi ka bɔ a tigi ni kasoladen tɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn kan ka taa bila o so in kɔnɔna na yanni jaabi ka na parce que an b'a dɔn ko test in jaabi in tɛ bɔ fan bɛɛ donc ni jaabi ni n'an ka kaso ni jaabi bɔyɔrɔ ka jan a bɛ se ka tile 2 ɲɔgɔnna ta yanni an ka jaabi sɔrɔ donc o tile 2 kɔnɔ n'an y'o kasoladenw ni tɔw to ɲɔgɔn kan vraiment o ye ko ye ko mun man ɲi o de kama an ka kasobon bɛɛ kɔnɔ an ye cellule dɔ bila kɛrɛfɛ ni a sin yera mɔgɔ min na i bɛ bila o cellule kɔnɔ yanni jaabi ka na ni jaabi nana k'a fɔ k'a bɛ yeri la i bɛ bɔ i bɛ taa furakɛli yɔrɔ la Mali tile bɛ ka furakɛli yɔrɔ dɔw fɔ i bɛ taa yɔrɔ minnu na n'a fɔra k'a t'i la i ka traitement bɛ kɛ i bɛ segin nɔ mais n'a yera i la ni e bɔra i ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan an y'a décider k'a fɔ olu bɛɛ ka test bɛ kɛ pour que k'a dɔn n'o a ma yɛlɛma mɔgɔ fɛ ani an b'an profiter ka sɔrɔ ka cellule bɛɛ désinfecter walasa an bɛ se ka lafiya cogo min na yɔrɔ la donc c'est pour que k'a fɔ ko an labɛnnen don an tɛ ka ala ɲini tɛ dɛ vraiment an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi a ma
mais n'a kɛra fana an kan ka fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ je pense que an bɛ don min na ko bi an pɛrɛnnen don o kow bɛɛ la. Alisa directeur an bɛ segin k'i fo tuguni mais an mako bɛ kibaruya min na jamukan kɔnɔna na i da sera ma k'a fɔ ko jamanakuntigi kɛlen k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ kɔlɔsi mesure barrière minnu fɔra bɛɛ ka a wajibiya i yɛrɛ kan i da sera ma k'a fɔ ko garasi décret 3 signera jamanakuntigi fɛ mais i n'a fɔ an delila ka sigi cogo min na kɔrɔlen jamukan in kan e ni ne ka garasi kɛcogo ɲɛfɔ est ce que teliya la bana in daminɛ ni sisan cɛ décret 3 min signera est ce que an bɛ se k'a fɔ a kɛra a kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ la ni a y'a sɔrɔ a kɛra jɛlenya yɛrɛ la i n'a fɔ an b'a fɛ k'a faamuya cogo min na directeur i k'an bilasira ani maa hakɛ minnu ye a sɔrɔ i k'an hakili lajigin o la tuguni. Anw bɛ baara fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ jɛlenya sira de kan bana in ye bɛɛ lasiran a bɛ hali an bali ka sunɔgɔ mais o kɔrɔ tɛ fana k'an ka sariya sɔsɔ o kama an ye grâce kɛ an y'a kɛ sariya ye fɛn fɛn fɔ an y'a bɛɛ respecté an ma sariya sɔsɔ don kelen sariya ko grâce ko président de la république dɔrɔn de bɛ se ka signer o de y'a to n ka kuma kɔnɔna na n y'a jira k'a fɔ président ye grâce 3 de signer a ye décret 3 de signer anw de y'a baara kɛ parce que anw de bɛ administration pénitentiaire kɔnɔ anw de bɛ kasoladenw nɔ décret ma signé k'a fɔ ko commission ma réunion kɛ décret mun kan parce que an ka sariya y'o de fɔ yanni président ka signer commission de bɛ sigi ka décider mɔgɔ minnu ni grâce ka kan a décret 3 bɛɛ la commission y'a ka réunion kɛ commission mɔgɔw ye minnu ye présidence mɔgɔ b'a la ministère de la défense o mɔgɔ b'a la ministère de l'administration territoriale o mɔgɔ b'a la ministère de la santé o mɔgɔ b'a la direction nationale affaires judiciaires o mɔgɔ b'a la ani ne yɛrɛ anw de ye commission mɔgɔw ye an ye grâce fɛn fɛn kɛ a grâce bɛɛ la commission y'a ka réunion kɛ commission de y'a décidé minnu kan ka grâce sɔrɔ ani minnu man kan ka sɔrɔ wa n bɛ fɛ ka mun fɔ an ɲɛna bana in gɛlɛya m'a to k'a fɔ ko minnu ni grâce ma kan ko grâce dir'u ma dɛ mɔgɔ mɔgɔ ni grâce ka kan an ye grâce di olu de ma an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ olu ni grâce ma kan an m'u tɔgɔ dɔn abada grâce la et puis n y'o fɔ n ka kuma tɛmɛnenw kɔnɔna na n ko grâce bɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka kiiri banna donc grâce dira mɔgɔ mɔgɔ ma encore une fois n b'a fɔ mɔgɔ 1000 ani 443 de don grâce dir'o de ma olu cɛla olu mɔgɔ 1000 cɛla mɔgɔ t'a la mun ka kiiri ma ban a bɛɛ ka kiiri banna parce que sariyaw de fɔ ko ni kiiri de banna président bɛ sɔrɔ ka grâce di u bɛɛ ka kiiri de banna pepewu n'an ka sɔrɔ k'u ta grâce kɔnɔna na donc k'a fɔ ko bana ɲɛsiranya ou bien teliya ou bien fɛn wɛrɛ k'a to anw ye décret di président anw ye mɔgɔ tɔgɔ di président ma a k'a signer mɔgɔ min t'a a condition respecté o ka tɛ yen o ka tɛ donc mɔgɔ 1443 in cɛla fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ olu bɛɛ ma bɔ kaso la o parce que grâce ye 2 ye dɔ bɛ bɔ dɔw ka kaso wagati la ani dɔw bɛ bila mais a bɛɛ ye grâce de donc a bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o de ye mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 443 ye mais olu cɛla mɔgɔ 873 o de taara so bon olu bɛɛ la u b'a condition rempli mɔgɔ t'a la mun t'a condition rempli bon an ye kuma caman mɛn dɔw ko hali dɔw ka kiiri ma kɛ k'u bila la grâce la ne de b'o kuma fɔ bi maliyɛnw ye bɛɛ ka o faamuya k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye grâce sɔrɔ a bɛɛ de ka kiiri kɛra ka ban a bɛɛ ka voie de recours épuisera ka ban président ka sɔrɔ ka décret signé voilà donc n bɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ parce que bana in nali la tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ n ka ministre fo kosɛbɛ parce que n'i y'a ye grâce 3 in sera ka kɛ teliya la ministre de la justice de ka cɛsiri don quoi an k'o tiɲɛ fɔ a y'an dɛmɛ kosɛbɛ walasa grâce min se ka kɛ teliya la sariya kɔnɔna na o kɔfɛ fana a y'a ɲini k'a fɔ hali minnu ka kiiri ma kɛ fɔlɔ n'u ka dossier mɛnna a y'a ɲini juge ka u ka kiiri kɛ walasa dossier bɛ se ka teliya cogo min na o baara fana kɛra o baara fana ɲɛna an ma kosɛbɛ
parce que dossier caman kun bɛ u kun sumayalen don ministre de la justice kelen k'i da don a la k'a ɲini jugew fɛ u ka dossiers teliya dossiers ka bɔ o fana y'a to vraiment mɔgɔ caman sera ka bɔ kaso la. Monsieur le directeur an b'i fo ni kunnafoni ninnu dili la bi a n'a to maa caman k'a dɔn baara minnu bɛ sen na décret in a signera wulikajɔ minnu kɛra a la faamuyali caman sɔrɔla o la bi mais baara o baara n'i b'a kɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ a kɔnɔ an bɛ don min na bi aw kɛn bɛ ka gɛlɛyaba jumɛnw sɔrɔ baara in na kaso kɔlɔsili la ka sababu kɛ bana in yɛrɛ ye ni gɛlɛyaw bɛ yen a ye minnu sɔrɔ ni bɛ se ka an bilasira o gɛlɛya ninnu na. Gɛlɛya bɛ yen parce que bana in yɛrɛ ye gɛlɛya ye o bana in ye gɛlɛya ye donc mɔgɔ minnu bɛ n'u ka mɔgɔw lajɛ kaso la vraiment gestion ma nɔgɔn kosɛbɛ. Jamana caman na an y'a ye mɔgɔw ye visite yɛrɛ dabila ka kasoladenw to yen nɔ ko mɔgɔ si tɛ don u kan ka t'u lajɛ. Bon anw fɛ yan nɔ Mali la anw ma sɔn o ma parce que anw ko visite ye droit de ye quoi n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ kaso la a tɛ se k'a fa ye a tɛ se k'a ba ye a tɛ se k'a den ye o ye ko ye ko mun bɛ kasoladen dusu kasi kosɛbɛ o de kama anw ma visite tigɛ mais an y'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'a faamuya an kɔni an bɛ se ka heure dɔ bɔ visite la bon an b'a ye mɔgɔw bɛ caya i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 ɲɔgɔnna u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ k'u bɛ taa bɔ u ka mɔgɔw ye bon o ye gɛlɛya ye mun b'an kan kosɛbɛ mais an bɛ sensibilisation kɛ pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi u kan k'u sen sumaya kasobonw na an kɔni ma visite tigɛ mais mɔgɔw yɛrɛ kan k'a dɔn k'u kan k'u sen sumaya parce que mun ka ɲi bana in na mɔgɔw ka to so o de ɲɔgɔn tɛ donc o gɛlɛya b'an kan ani ni dɔw nana an ko ko an ka visite temps a tɛ mɛn tuguni fɔlɔ la mɔgɔw tun bɛ se ka minute 15 kɛ mais sisan an ko n'i nana kuma ɲɛnama minnu b'i bolo k'a fɔ i b'o fɔ très rapidement i bɛ bɔ bon n'an ko dɔw fana ma u ni détenu kana gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que an b'a fɔ an ka visite la an bɛ 1 mètre bila kasoladen ani a somɔgɔ mun taara o ye ko mun tɛ bɛn dɔw ma donc o gɛlɛya ninnu b'an na et puis an y'a fɔ cogo min na an ko an b'an ka détenu ka lakanani o de jɔrɔ bɛ anw na u ka kisi bana ma donc an ko an b'a ɲini mɔgɔw fɛ n'u nana n'u bɛ fɛ ka taa don an ka kasobon kɔnɔ u ka na ni masque ye o de ka ɲi bon dɔw an bɛ gɛlɛya sɔrɔ o kɔnɔna na parce que dɔw b'a fɔ ko u tɛ masque don dɔw b'a fɔ ko masque t'u bolo donc o gɛlɛyaw de b'an kan mais an bɛ sensibilisation kɛ mɔgɔw b'an faamuya donc an yɛrɛ kɔni depuis nin ko in daminɛ je pense que an ka baaraba yɛrɛ kɛra sensibilisation an ye réunion caman kɛ ni kasoladenw ye n y'a ɲini n ka régisseur bɛɛ fɛ u ka kasoladenw bɛɛ réunir ka f'u ɲɛna bana mun bɛ jamana kɔnɔ sisan k'u sensibiliser o yɔrɔ la u k'a dɔn fana mun bɛ bana in lase mɔgɔ ma ani mun bɛ mɔgɔ tanga ma an ye dessin caman kɛ ka sensibilisation kɛ k'a bila fan bɛɛ an ka kasoladenw ye donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ n bɛ fɛ ka Mali gouvernement fo parce que u y'a jira k'a fɔ Mali ye état de droit jamana de ye Mali bɛ sariya bato parce que détenu ka sariya dɔ ye mun ye a ka droit dɔ ye mun ye o ye a ka santé ko ye an ka constitution yɛrɛ de b'o fɔ jamanakuntigi y'a fɔ don min na ko un malien un masque ko malien kelen o kelen masque kelen a m'a fɔ malien mun bɛ kɛnɛma ani malien mun bɛ kaso la a ko malien de an tilala ka n'a ye tuguni ko kasoladenw b'a la parce que premier ministre ye masque 7 de di an ma Mali kasoladen bɛɛ ye mɔgɔ 600 donc an bɛ don min na ko bi an bɛ se ka fɔ Mali gouvernement ye masque kelen di Mali kasoladen bɛɛ ma kasoladen min yɔrɔ yɔrɔ Mali la masque kelen dira a bɛɛ ma gouvernement de y'o kɛ donc o ye ko ye mun b'a jira n na k'a fɔ Mali hakili bɛ a ka kasoladenw na Mali tɛ kulonkɛ kɛ kasoladen ka santé ko la i kɛra kɛnɛma i kɛra kɔnɔna na droit de do i bolo n b'an ka ministre fana fo ministre de la justice parce que depuis nin ko in daminɛna n bɛ sɔn k'a fɔ a ma lafiya parce que a ka laɲini ye don o don a b'o de fɔ n ɲɛna an k'an jija cogo bɛɛ la bana in kana se kasoladenw ma o de y'a to facilité fɛn fɛn gel wo kit de lavage de la main savon a bɛ aide k'an ɲɛ fan bɛɛ décret ninnu n'i y'a ye a teliyara ale ka cɛsiri don a bɛ conseil d'an ma chaque fois a bɛ visite kɛ prison na visite inopinée ala t'a fɔ an ɲɛna o don a tun bɛ Keɲuruba après a taara Kulikoro a m'a fɔ an ɲɛna yɛrɛ o bɛɛ ye ka taa lajɛ ni an ka dispositif bɛ cogo min na mais anw nisɔndiyalen b'o fɔ parce que a ko visite bɛɛ la a y'a jira n na k'a fɔ vraiment an b'a la ka dispositif
an b'u respecter la kosɛbɛ donc a y'a ka nisɔndiya jira la mais ministre de la santé fana fo parce que ministre de la santé ale fana ye masque caman bila an ka disposition na masque 500 ministre de la santé o de di an ma ani gel ani savon safinɛji ministre de la santé yɛrɛ de ka masque kama personnel bɛɛ bala ka masque sɔrɔ la en tout cas Bamako kɔnɔ yan chaque matin an ka personnel bɛɛ bɛ masque kelen sɔrɔ donc c'est pour dire que non seulement détenu Mali détenu bɛɛ ye masque sɔrɔ mais Mali personnel pénitentiaire mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kaso bon na bɛɛ ye masque fana sɔrɔ donc o bɛɛ ye gouvernement ka cɛsiri ye n b'an ka partenaires fana fo olu minnu ye an dɛmɛ ni ko in fana na hali sini u b'an dɛmɛ na bɛɛ bɛ nana ni i se ye ni mun bɛ se gel ye u bɛ na n'o ye dɔw bɛ na ni kit de lavage de la main dɔw bɛ na ni safinɛ ye dɔw bɛ u hakilinaw d'an ma vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kasoladenw k'a dɔn vraiment bɛɛ hakili b'u la o yɔrɔ ye nisɔndiya y'an bolo k'a ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ bana in ka jugu bana in ye tiɲɛ de ye bɛɛ k'a bila i kunkolo la solution fila t'a la o prévention de y'a solution an k'an tɛgɛ ko safinɛ na an ka gel utiliser an ka visite baw an k'a dabila an k'an sigi yɔrɔ kelen o de ɲɔgɔn tɛ donc n bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ kisi ni bana in ma voilà ka serifula fo ani ce ni émission in diyara n ye kosɛbɛ parce que mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ u b'a fɔ a bɛ fɔ ko ka tɛgɛ ko kɛ ko ka gel utiliser est ce que Mali hakili bɛ kasoladenw na donc je crois que ni émission in kɔnɔna na mɔgɔw bɛna faamuya k'a fɔ Mali hakili bɛ kasoladenw na an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n ko kasoladenw de t'a daminɛ na parce que an bɛ don min na i ko bi n y'o de fɔ masque bɛ kasoladen bɛɛ bolo or hali kɛnɛma mɔgɔw bɛɛ masque t'a bɛɛ bolo donc o kɛra ala ni gouvernement sababuya donc k'u fo k'u waleɲuman dɔn aw de fana y'a to maliyɛnw bɛ bɔ o kalama ani cɛ an bɛ aw fo an minnu ye sariyabulon kanu nin waati ninnu na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan walasa a ka se k'a lafaamuya sariya ale taamacogo la fo ka taa se jamana forobacaw u ka baaraw n'u ka wulikajɔ ni cɛsiriw dɔnni ma ni kun ye an ye DNAPES kɔnɔ la direction nationale de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée DNAPES bi an n'ale ɲɛmaa tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye monsieur Ibrahima Tunkara magistrat et directeur national de l'administration pénitentiaire an b'a fo bi sigi hakilina kun ye nin de ye min ye fɛɛrɛ minnu tara an ka kasow kɔnɔna na walasa ka bana in k'a kunbɛn kuma kɔnɔna na aw y'a ye k'a fɔ directeur a y'a confirmer ɲɛna ka jaabi di an ma k'a fɔ ko an bɛ don min na bi bana in a yen tɛ Mali kaso foyi kɔnɔ don min na an b'o la bi o ye nisɔndiya ko ye bari ni a fɔra ko confinement an bɛ jɔrɔ mais kasoladenw yɛrɛ confinélen don kɔrɔlen mais maa minnu bɛ bɔ kɛnɛma ka na kasoladen kura mun bɛ na hali o tigilamɔgɔw disposition tara walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kabini i nayɔrɔ k'a dɔn ni bana in n'a b'i la n'a t'i la ɔ n'a b'i la directeur a ye kuma caman fɔ an ɲɛna kuma mun bɛ anw jigi sigi bi min bɛ na kasoladenw yɛrɛ somɔgɔw fana hakili sigi ka jira k'a fɔ u tɛ so mais basi tɛ u la an bɛ yɔrɔ min na ko bi o la an minnu sɔnna ka sariyabulon jabara sugandi serifila jabaraso kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ni ala sɔnna waati wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa a ka kibaruya wɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye serifila jabara kanu na a kan mɛn waati wɛrɛ